Balimao anna kuma très urgent. Balimao mefa ka viru na jefo kalaban. Amena kuma fin fla de kan. Malion amena kuma fin folo mkan oye Issa Sangare taxi mani munye horonya ke ka jeru ka passeportu bida ni ku ka waru bida ka beta ka duma ama antraki. Malion amena kuma le ka amena kuma Segu Tungara refana kan. Qui est Segu Tungara le politologue? Malion mena fin chaman fo nyere kami. Mogo chaman tendo me mena kuma do fo Malion chaman ngena bi. Chaman mena do. Parce que ne ni yedro ne ngaji borade. Debe ne aye ko taxi mani ko mogo ka war bina ko anuka passeport. A munde serene be orola. Ko akera le mardi 10 septembre. Voilà. Ko atara $3000 o de bina Malawi entraîneur de Kumaka taxi kono. $3000 abile fo 1,780,661 francs CFA. Don de bab 10 millions flala. Aka fantayam, aka horonya, aka geleya, abe manima komina ao bekuma, ayaye ni wartalita atara la sigi. Mali amba fangande unamo. Wallahi neni ya ne nyaji la bodi. Bela jele ya ye, a video rebe ya amet ma, c'est pas la pelanga video ira malien una. Mais mena fana muna ni mienne Segu Tungara nyaji bobi. Malien anga video la jefolo. L'histoire a enflammé la toile. Il s'agit d'un taximan qui a fait un acte d'honnêteté. En effet, Issa Sangare, 31 ans, puisqu'il s'agit de lui, a ramené des documents que le manager de l'équipe du Malawi avait oubliés dans son véhicule. Alors, que s'est-il passé? C'est dans son taxi que le manager de l'équipe du Malawi a égaré les passeports de l'ensemble de ses joueurs et la somme de $3000, soit près d'1,8 million francs CFA. Il s'est présenté ce matin au stade du 26 mars de Bamako pour remettre les documents et la somme en question aux autorités compétentes. Après son acte, il a été reçu par le ministre en charge des sports, Abdul Kassim Ibrahim Fomba. Malion, Bella Geleni et Téléla, avec les dames bon. Fait 4 jours à Bobo. Malion, Mounamena Kumanin Kambi. Mali activiste Bekani, na Segu Tungara ka vidéo nadje. Mali vidéo mani Bekani vidéo nadje. Avec fonne mako ak honnêteté. Horonyala. Éducation d'obéita sur la famille là, mais il y a des faits. Mais maintenant, fin de formation, il y en a. Ni fleka actimité. Wallahi, ni jamana rebe marani actimoreli. Fais munti taï kanota. Fais munti taï biseka magola. Mais fais munti etaï ikonota. O kera wari yo, o kera wali muso yo, o kera jamana na folo yo, o kera fin sugu ikonoke. Munane Segu Tungara ne ni video nga ne Segu Tungara nyaji labo. Mali on ne ka enfance la. Ne mona mamuso de bulu. Ani moke. Ne mona mamuso ni moke de bulu. Bon. Après vous voyez donc tonton be mbulu fana fo. Mais ne ganma mon fani ba ken bulu. Ne mona ol de bulu. Muna ngenda maga nyoro la bi. Mali on wa fo kon de mona mamuso bulu ka be tia bekata o tuntantai. Mali on debe mamuso alaka hina la mbafu. Alaka hina la mbafu bi. Ne mamuso nebe sigi ako Segu Tungara mbe fenda manama de ngini fe. Fem folom ka gelema. Fem munti tai kanota. Chef le ko akti deke. Ne visa sorodo mi ngome na Ameriki. Ne ba konema ake alakama. Nte fe ikata choueni ke kwa. Fem munti tai kanamagala. Nous on a garanti comme ça. Al ne kume cours d'anglais di. Ne ka kolde koroba do. Ne clé. Wallahi, ne manamara kenga kolde una. Vous savez, ni me fait faire dans l'honnêteté. Ni taximani fleka ni ka togobe don dans l'histoire. A togobe don dans l'histoire. C'est ça que mon grand-père m'a dit. Ako ni be koko ke dans la vie. Ida kimiri. Nani moke kumbe sikame baroke. Nani mamuso be. Mais nani mamuso de kunga baroka chani moke tai. Voilà. Nene mamso be boroke. Ne mamso ko ne ma ko me fena wala ngini fe. Ni o ke ka gerante ke la bi la fia. Mali o fen jumen jumen. Mesiki kuma ninga. Ne mamso ko ne ma. Alaka hinala ko Segu Tungara fena wala mabe ni o ke ka gerante ke la bi la fia. Ibe saite molu. Fen folo. Fen munti tai kanota. O te folo. Flana.
I kana ni mogo ka here quoi mogo do ka here o kana digi e la quoi ni mogo do here soro o jai nganinge yi quoi o jai nganinge ala be andoya e fana yi c'est-à-dire mogo do here soro kano digi la quoi ni mogo do here soro afo ala ni ngana yere di ala kambe sabana ne mamso ko ne mama yi deme kana tigi janfa ni a janfa iti sane ala mi malu wallahi musokoroba ya fona abe tian so me galonso komuna nyofina eba blay kuna ni ne ni ke karsala ibi miri doronde ni ne ni ke karsala est-ce que na kraner la be benema bon ni o te be ema kano ke mo were la quoi konyo bla I kungolo la ibeto horonya kono foka ti dai kaburu kono domina parce ambela ba en kaburu kelendi ngo mamso mangunyame ne mamso konema moko baw punya mamun ka koronier abunya ne mamso konema tuguni ko fait ni ba ke dans la vie ni fait mu kadiyo ni courage tala kana décourager parce qu'il est échec ke fin chamana ni fait nyuma do de ma chweni fode i gana chweni ke mais il kono dia ke bogo ka here fait wala musokoroba fa be tien so men galonso kik mashi kana barake ni mado akilnatai barake ni yere akilnatai igi kono dia ibe segeme ibe saite malu amona nodi ne aklibala ne de la ka keme tombo keme ne atombo ne a ira mamsula ngone keme tombo ako kone keme tombo kone ataro mi kone kata blai wala ne tara keme bla placida ako ko kone kana war tombo blin kana ira la wallahi ne terika tukura ne ko folma kone gawadi sa kone naluma disa ne keme bla dora ne terika yata billahi ne munu demisena ke ñogo fe dépendé 6 ans 7 ans 8 ans 10 ans na à 80% be kara ne tara mallaw hina be ne menebi mais wallahi en demisena ma holde kuma fo ko ne naluma parce que ne be koron quoi ne be koko ke ne ba fo mamuso ina an ne zoro soro zoro classique ne zoro soro ne te ardoisi de bambulo ardoisi de Mese be zoro da ma ne ta effacer ne be na ira olubu de ko ka ardoisi effacer fu ba fo na ko ne ka ke ne ba fo ngo ayi ngona ke ngone mamuso baba kalama ka te ba kalama ngone mamuso ko ne kana ke wallahi ala wa che ni ani na lo ma de sa ni gawa de sa ni te foido olumunu yo fo ne mabi wallahi ne de bento ameriki ko lu samabi u makala ado da na tremarane erla ado ere tse kalu to ko sebembi mais malgré ça ne tara ne bouye mu yoro nyini quoi wallahi ne nu be siki grand kelena ne te ngere fsa uma parce que un démissionnaire ke ñogo fe aramade ala mba fo mali jeunesse su ñana mar aramade te éducation be soro su et puis mba fo mansa ñana anga dewna mo taxi mani mu ga horonya dike ma fe farafina wali fen kadi farafine de wali muso wali nafolo oh ukaranye foka fa boangango fond de boanga villa nese kutungara je peux dire que je suis l'homme le plus heureux du monde billahi nebe nga premperani ke video la nebe la video la neni ndeumbe klonga nunke nena na buka bo barakaro dutiro bu nyekumu ka do te kuma don fe nebe nene ndeum bu la karla ba nene ndeum nye bu la karla ba fo ko ne flandu anga ndeum na mode ibi dena modere fana be klaka era corriger kumarola dembi corriger ne dem sonne ne corriger donala ne kumbe donala ne faut pas que la police get non nana ne dafa sa jala de dem sonne ko dadi ke ma foko mo kana kuma fo munte tien ne nya kom ma ko ok ne régine là quoi parce que police ne feta quoi police nana ro ne ncheka bara non ne ma feta ko ne feta ngone ma feta de dem sonne be ga nya jonna ko dadi bo imagine parce que ne baro ne man ncheka bala trop police be tigi ne
Wala ndemson ngone ma ko tadi. Non ngone ma ye. Ke ma ye ki puta ki atao. Ke ko kanga fe ko tien. Bon imagine, c'est ne gêné là quoi. Ne gêné là police era jolé. Police pour action be kalama. Police ko kanga taka. Police ko you see, quand tu vois ta fille t'es en train de. Donc c'est pour vous dire que on apprend quoi. Erebe denama mais derrière fana be corriger orodo là. Ça fait partie de la vie. Aramadi ala ante dafa orobe kuyi. Abe yon corriger. Parce que ne yande on amara de ngona to kan galo noro mo la o kana galo teke. Tout ce qu'ils disent a ka tien. Il se rafli. Na remarqué les réseaux sociaux ka vidéo mani be boko tien na ne filla. Ayi ya fama o nedi. Chamambo take. Chamambe balo galo yere la. C'est pour cela aramadi angande on amo. En flanc anga demisena beke. Ana mamso kumbe waru konte ka danya kora ate sharanga mala. Amamso vraiment moi je suis très fier d'elle. J'ai beaucoup appris à quoi. C'est pour ça que ne pas parents nyana aga to ka baro ke ni deuni. Ay baro ke ni deuni. Ne se wutu ngara fleni. Manifin se ka kuma ire kan. Ne ni arama dembe kele. Ne bi se ka dimi ire. Mais ne ti anyini arama denga détruit ne to fait. Ne bi se ka dimi ne bi se ka kuma ire fo arama dembe dimi be kuma. Mais qu'à passer à l'acte, mon cœur ne me permet pas d'être méchant. Je ne suis pas méchant, non. Jamais. Awanete nata mogolade ayi. Abane kunambe sabi mbe sashini. C'est ça que mon grand-père m'a dit. Donne ne moge be barola donnola. Ane tregam no kuman kerefe nika so kuran no sana ko duma. Ah che, obe kuman no folo che de ko hashidiya de. Hashidiya. Ko demiseni mo ne hashidiya de. Ne moga kuma kone ma ne kumbe hashidi yo. Ne ko so kuran sara ko duma chendo ne de sara ka shino hashidi habulu. Fune ben sigi ngo hey. Ngala ka toni nga nega so ni reka carrière sieke. O ka diga so sokoron to fendo de kurla nga kri bati a fena. Ne ngo hate ngo nyana erera di. Ne moga ko ne mako ko na ne ngo okay. Kiba kalama kibe ka munge ka be sigi yerema. Iba demisira ni kuma fo ambe dala. Ne ngo ikasigi de ko wai. Quand il colosse, il fera te mettre au ko mobile ndobi tan. Ngo ngwala kuneke ko bo wala. Ne ngo munange ni fo, ne moke ko ne ma. Koni ko jugu taka ngani nge mo ma kabe sigi mali. Non seulement ne moke ya fo nena. Ne ba me wajulu kala uda. Sulama ba fo wajulu ke la misri kono. Parce que quand to kita ne demisele mane ko meta ali église la, kita église ne ko meta église la. Voilà. Kita église kita mission ne kumeta église la ali bibulu kono ba fo anga obeboy ala nga dambe yere la be fo ni kojugu ta ka nyeshi mo ma be sigi yere ma ni e namara ke dongo dondola mo be bo akalama am mona nudi le fait que nega so sana ka do ma o digirane la ne o hashirian do ngere la doni na mo go ne ma ko ne kana kete ko ali to mo model fe ko jugu ya de wuli to mo ko la c'est pour ça be do yo fiti mais ne mo ke kuma ne ka to ka kuma ne ka na convaincu kanela wajulu parce que sulamedu abena wajulu ala tini ma model fe ko segu kana igana so ke nyango de ne ngo ko ne te nyango fe ki fa te nyango e mo ke ne te nyango yi ko ne te de nyango fe ko ne yabe la to ko bina kebe fe ka ke nyango di billahi ne ji ba ko jibe ne glace la nengo ke ngala kana fengala fembe la modi imagine na moga kuma kuma ne kumege hashidi ko ko limbado ibe monai c'est pour ça ibe do yi ou be malike mogolo ta do c'est l'éducation e ma do be shweni nga otem malo shwenna do be galonte ga otem malo do be balon galona ni burujali ibta soro fani mba be burujali ga obo de ou be peut-être fa kai ba kai peut-être o ya toy ali shini ne mamuso ka klisi do be ne kono ali shini ne moke ka klisi do be ne kono me worom na ko bi dans la vie il faut être bien dans la vie billahi tallahi dans la vie là il faut être bien mbo fanya na de ikono je mogo yi ke mogo fait e be saluer sa shini ta don mais il faut dire la vérité ne mamuso ko ne ma ne moke ko ne ma ko se wutungara ni e tien fo. Qu'il pleuve ou qu'il neige, il faut dire la vérité. Quand je pense que j'ai raison, quand je pense que je dis la vérité, je ne recule pas. Je te crache mes 4 vérités et puis je passe. Voilà. Soyons bons dans la vie.
Angake ɲɔgɔn fɛ quoi. Tu sais diɲɛ te foyi wallahi. Mɔgɔ bɛ kuma Sunjata Keita kan. Allah. Sunjata tɔgɔ bɛ ka fɔ depuis 1200 san 800 ani dɔɔni ni ma fili dɛ. Ou bien a bɛ ni ka san 700 dɔɔni san an ka kɛ san 800 san 100 100 200 300 400 500 600 700 800 Sunjata tɔgɔ bɛ mɔgɔ da mun na parce que Sunjata ye koba de kɛ. Adamaden jija n'i bɛ sa don min na i ka don histoire la. N'o bi kunkolo la, tu vas jamais tricher dans ta vie. Un tricheur ne rentrera jamais dans l'histoire. Ni un galon tigɛ ni sara don min na mɔgɔ b'i ka galon la ko oh a yɛrɛ bolo ko karisa ye o ye mɔgɔ ɲinalen de ye kɔ dɛ. I ye mɔgɔw janfa, i ye jɛɲɔgɔnw janfa, i ye tɔgɔ ɲini galon kan. Maa y'a kɛ arama laban. Ni sara i tɔgɔ bɛ tunu, i bɛ tunu i b'a fɔ ko Mali wari. Dans la vie, soyons honnêtes et sincères. Aimons-nous les uns les autres. Anga kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛ, e t'a dɔn maa min bɛ kaburu si. Allah, anga kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ye fɛn kelen de ye remarqué malien na. Malien jeune tɛ walimuso ka d'aw ye kojugu. An ka wariko bɛɛ da kɛrɛfɛ, an ka président bɛɛ to yen. Mais malien jeune a y'a kɛla kama ka walimuso to yen. A ye walifɛn to yen. Fɛn fɛn t'i ta ye kana maga la. Mais o y'a dama débat wɛrɛ ye. Ka ne to Amérique kɔnɔ yan, ne ka franchise, ne ka tilennenya, billahi ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min na. Ne ni Espagnol de kun, ne kun bɛ mina, ne ka baara fɔlɔ Amérique minanɔgɔ ko. Ne kun bɛ minanɔgɔ de ko. Ne ni Espagnol bɛ kɛlɛ, f'an da tigɛ ɲɔgɔn na. Ni ne y'an ka barama, ni barama tan dira, k'olu ko a barama kelen-kelen, ne Segu Tunkara bɛ don a kɔnɔ, hali tɛ n y'a dɔn o kɔnɔ. Ne bɛ barama ko ka, ya ne kun fɔr'o don barama ko la sa. Ne bɛ barama ko ka jɛ, pas fini jɛ a kan. Ne bɛ tila n ka barama ko la ka sɔrɔ Espagnol ma, ne bɛ barama tan ko ka sɔrɔ Espagnol ma tila barama saba bɛ bara. Mexicain, Spanish ninnu. Ne bɛ barama tan ko, o ka sɔrɔ ma tila barama saba naani na. Ne bɛ tila ka t'u dɛmɛ u ta la. An da tigɛlen bɛ. Ne bɛ n ta kɛ ka ban. N'olu tilara u ta la, u tɛ ne dɛmɛ dɛ. Mais ni ne tilara, ne bɛ tila ka taa olu dɛmɛ walasa an bɛɛ ka tila ɲɔgɔn fɛ. O bɛɛ an da tigɛlen don. Espagnol cɛ nana ne ma donna ko, why you so nice, my brother? Why you too nice? Ko pourquoi tu es gentil? On est à quel point? On est à quel aladi? Ko ala ko awo. Kega ala ngo nganga ala. Ko ale mané famille quoi. Quand même manganchi mais barako yoro la ko ne te mogonya de la je. Jusqu'à ce que patron de la ka médaille dîner manga barako yoro la. Médaille dirane ma i do la ba iranga vidéo la. Ka médaille dia. Ne ka patron be sa domina. Ay war de black fengala ka dîner ma. Ne wari ne ka patron jifu de do jifu ne ka patron ko jifu ana de mede ne ka patron be sa domina ne wole ka taka ne fa fi un multimilliardaire ka ta ne fa fi akoko I love you so much akoka be ne ke yoro manager ne ma so ngono to fait. Dans la vie il faut être honnête, il faut être honnête billahi tallahi anga yoro tigi be na yoro tigi ita do ko yoro abena bene Segu Tunkara abena ne tani klo madi ko what's up my brother ane be klonga nuke Sénégalais tchado boko est-ce que connaît ma mouru bara de ke connaît ko di patron ni non moi c'est pas ça parce que ne be na nga bara de ke ne te mo nye dalaje ne be klenga bara ma ne ba kedi ne klara be to deme na euro front damne ne be euro front ka je passe ne forle no euro front ani mina no ko tellement ne degera bara ma ko di mina no ko la ne tale malla congé là ne ngo mettra en bas barage dem no ma fe ngo de ne ma oui que ngo non bon tu vois donc tellement degera là parce que y a non américain non il y a pas de sous-métier. Donc dans la vie ni exemple donc m'a dit ka ke dans la vie an ka ke ɲɔgɔn fɛ au virement te au activité qui bi se ka fɔ ko Segu Tunkara bɛ juguya la ni sera ne mari ne be sima ou ni ko ki même i tuni mɔgɔ wɛrɛ ne bɛ bɔ i kama mais ne tɛ machine ni ngombi détruit parce que j'ai des enfants nem ni mɔkɛ sigilen ne mɔkɛ be ne ni mɔkɛ sigilen a bɛ wari ta ka tila a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ ko mais e bɛ nin bɛɛ kɛ mun de la k'a barika bɛ don kɔ la ko ne bɛ siran kɔ de ɲɛ fɔlɔ mɔgɔw b'o de fɔ n bɛ siran ni sara ko dɔ kana taga n denw sɔrɔ kuma bɛɛ a bɛ duwawu don après la mort ne mɔkɛ salen kɔfɛ ne ni n fa commencera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais ne ni n fa kuma gɛrɛ ɲɔgɔn na fo mɔkɛ salen kɔfɛ mais ne ni n fa fana j'ai vu la même chose que mon père est comme ça
abena balma muso bena teru bena fon bena abaka waru di abse ka 100 000 di par jour mo ma batla ngone ma fo men kono ka barga be doela mais ne o don de n'aller Amérique j'ai pas eu de problème mo bena deme alinda do ben deme chukumi moi aussi j'ai eu cette idée je veux que mes enfants aussi soient comme ça soyons bons dans la vie Dieu te fouille mais farafin te tient de fait o de bena ni mo chamanche ne mamso gonuma tient fo ne mo ko ne ma tient fo même na be mo al ni do mo be sangolo de tundruma ni tient be afo mon oncle était mon wallahi ni réunion kumeke fo ne mo be ti ko frawla abi ko abe korane kala on ka be fonke parce que aba don abe mufa mandi farafin te tient fait voilà les problèmes donc ala ka here ka bela je ni be fo ka iraoula dans la vie il faut être bon voilà ni kain na me baraka jibuke mbola Amérique abe sa domina ay je ton don nine ma de abe million chama mbode tiao no takanga mogonu nyola kanga musokoroba kanga mba blakata hijula kanga fombeke kan deme ay pia dia ready au cas 2011 au cas sur la coup d'état maké jibuke na jako jibuke sara 2010 2011 au cas sur ne Europe là n'était baraka début yorotiki sara ne Europe là parce que dengen ku nga farango jugu tu vois donc mon chama Europe là mais wene wole abay amuso ne wene wole ka wardi nema warni nga chadonde donc c'est comme ça dans la vie ala ka akili nyuma dans bela jelema soyons bons Dieu te fouille wallahi ngeni biro kede ka iraola dans la vie il faut être bon dans la vie et ben les réseaux sociaux nga dem mo chama takine mais ta miri ko ala ka kojugu ka tila ni ne nda par exemple ko ala ka kojugu ke karsala na soro ni ne sarado ba bene den fara soro ni ne e nambara ke janfa billahi doba ke ni dina quand tu penses comme ça voilà il te kojugu ya mokola tous ceux qui sont en train de mentir au Mali l'histoire bena beko bofiana ibida ki mirne sarado mina est-ce que mes enfants seront fiers de mes œuvres ni miro la wallahi be manqué soyons bons dans la vie à mes versions français franque vidéo en bas de vidéo injana mais akadi leçon de la vie de do anga ndewna mo anga mo kanun do an dewna anga horonya ni klenya do an dewna ne se ku tungara ni Mali activiste do taranfi ne bako se ku tungara auto vidéo maniana na be tienka alaka usangrota na obe galonka alaka na usutara je kono alaka na usutara lahara ne bay do nengo amina wala tigi ma boko amina awa tigi be ne buruja la kuma chama fana be dan woro doroma Malien nga to famia donc Malien o de kundu ante mo golli bu sa mel la di ligada donc Malien o de kundu akambe